kanubagaw an b'aw fo dantɛ foli min na k'a fɔ a ye ko nin y'aw ka émission Mandi ko nin y'o daminɛtɔ ye Mali kunnafoni.net ale Jabarani ka kanubagaw aw ka émission Mandi min bɛ wele ko zikiri waati an y'o de fɔ ye kanubagaw an bɛ yan nɔ aw de kama ka se k'aw nisɔndiya cogo min k'aw bɔ ko caman kalama cogoya min na zikiri ko kan kanubagaw bi an y'a munumunu ka se an ka zikirida la denmisɛn dɔ ma ko denmisɛnnin tɛgɛ kogo ɲuman a bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔni kanubagaw ne b'a dɔn ani min bɛ ɲɔgɔn bolo bi nin bɔ ma fɛ nin ye denmisɛnnin min ye nin ye denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba ye dɛ ko ke kuma an tɛna kuma janya komi a yɛrɛ b'an bolo yan nɔ bi an b'a kuma tɛnku a la k'a fɔ a ye a ka se k'a yɛrɛ fɔ anw ni aw ye an bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ a ka cogoya min na salamaleykum. Waalaikum salam. Somɔgɔw Awa. Baasi t'i la? Baasi foyi t'an na. Ok i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an filɛlibagaw ye u bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ i ka cogo min. Alhamdulilahi an b'a lamɛnbaga cɛ a n'a muso fo kosɛbɛ dan tɛ foli min na ne yɛrɛ tɔgɔ ye Adama Kulibali ne bɛ bɔ Kucala mara la Joona ne fa tɔgɔ ye Lasina Kulibali ne ba tɔgɔ ye Kajatu Buwari. Alhamdulilahi an sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamakɔ Bangon Janginɛbugu ma bi an ka baara bɛɛ kɔni ye zikirida de. Ok faamuyaliko ɲuman sɔrɔlo la ayiwa kanubagaw aw yɛrɛ bɔra k'a ye a bɛ se ka kɛ mɔgɔ caman bɛ yen min ma deli ka Adama ye a bɛ se ka kɛ mɔgɔ caman bɛ yen min ye Adama ye fana i y'a ka dɔnkili mɛn fana ayiwa kanubagaw Adama yɛrɛ de b'an bolo bi an ka studio farimaba in kɔnɔ yan Adama sani an ka taa ni kuma ye yɔrɔ jan i bɛ se k'i voix labila ka se ka kanubagaw hakili lajigin cogoya min na Adama na k'a dɔn k'a fɔ vraiment Adama yɛrɛ de ye nin ye. Kosɛbɛ. O jigiya jigiya ɲuman dɔgɔyara ko la ilaha illallah ko ne bɛ jigi wele jigiya jigiya ɲuman dɔgɔyara i Mamadu Rasulula i mɔgɔ tɛ ja bɛɛ ye sa jigiya jigiya ɲuman dɔgɔyara ne bɛ barika da Ala ye fama Ala ka ɲi sitigi ne bɛ barika da kira ye kira min yala kira fɔlɔ ye ne bɛ Muhamadu fo ne bɛ kanubalu barika da Haidara kanubaw aye yafa sigiri Adama ma sigiri Adama kanubagalu ngo joni beni dadon kam iye Jɛnɛba yo Jɛnɛba fani majuru kame jigiya jigiya ɲuman dɔgɔyara ne ye kɔrɔ ni kile bi yala ni nka bani ni baba yala iye ngo mi jigi ɲuman ɲinina jaja jigi sɔrɔ man di jaja jigi ɲuman sɔrɔ man di ne bi barika da Ala ye ne ye jigiya ɲuman sɔrɔ o kɛra Jɛnɛba ye Jɛnɛba kɛra jigi ɲuman ye kanubaw ye jigi ɲuman jigiya jigiya ɲuman dɔgɔyara. Waaw jara Adama vraiment jigiya ɲuman o man ca tuguni hali bi Ala k'an bɛɛ n'a ɲumanw ye. Amen. Ok kanubagaw aw yɛrɛ bɔra k'a ye sisan Adama de ye nin ye volume piano t'a kɔrɔ guitare t'a kɔrɔ foyi ni Adama yɛrɛ de y'an bolo bi studio kɔnɔ. Ok Adama faamuyaliko ɲuman sɔrɔlo la sisan Adama komi émission yɛrɛ tɔgɔ ye zikiri waati émission tɔgɔ ye an bɛna kuma dɔɔni zikiri kɔnɔ kow kan zikiri kɔrɔ ye fɛn min ye Adama bɛ se k'o fɔ an n'an kanubagaw ye. Zikiri kɔrɔ ye fɛn min ye alhamdulilayi zikiri kɔrɔ ye Ala ko suma de. Zikiri kɔrɔ ye Ala ko suma. Ok faamuyaliko ɲuman sɔrɔla mais k'a da k'a kɛ dɔnkili ye ka piano k'a kɔrɔ ka guitare k'a kɔrɔ ka fɛn bɛɛ jɛmɛ ni balaw bɛɛ k'a kɔrɔ mun de nana ni o ye. Bon mɔgɔw ka idew tɛ kelen u ko diɲɛ bɛ yɛlɛma ko diɲɛ yɛlɛmana i bɛ yɛlɛma ɲɔfɛ ko yɛlɛma tɛ baasi ye yɛlɛma kojugu o de ye baasi ye. Bon zikiri fɛn min ye o ye kalima de Ala ko suma bon mɔgɔw bɛ Ala ko suma kɛ an b'a kɛ ka tila ka mɔgɔbaw tanu kɛ bon an tor'o la sisan ko ɲɛnajɛw olu kɛ ka mɔgɔw tanu k'u ɲɛnajɛ bon ɲɛnajɛ ninnu taabolo fana na guitare ni piano a tant que i ma olu don a la bi mɔgɔw tɛ content n'i taara fɛn kɛ ni di dunu ni bouton jalan bi caman bɛ ban k'u fasa tigɛ bɔ
mɔgɔ yɛrɛ ka idée de nana ni ko ninnu ye. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la. Mais n'i y'a jate minɛ sisan, a bɛ komi n'a fɔ fɔlɔ zikiridalaw, olu kun ti o fɛn ninnu k'a kɔrɔ. Mun de nana a yɛlɛma o yɛlɛma ye ka bɔ a la fɔlɔ ka na n'a ye sisan? Alhamdulilayi, bon mun nana n'o yɛlɛma ye, diɲɛ yɛrɛ de yɛlɛmana. Voilà, diɲɛ yɛlɛmana de. Ok. Ko ni diɲɛ yɛlɛmana, i bɛ yɛlɛma a ɲɔfɛ. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la. Mais sisan, gitari ni fɛn ninnu bɛɛ kɛra a kɔrɔ. Fɔlɔ zikiridala min bɛ yen nɔ, est-ce que u bɛ sisan denmisɛnninw wele k'a f'u ɲɛna a b'a kɛ tan, a b'a kɛ tan, u bɛ conseil di sisan denmisɛnninw ma? Bon, alhamdulilayi, an bɛ se ka kuma ka wasa o la kosɛbɛ. An yɛrɛ ni Arachid Fale ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la. A kumana an fɛ kosɛbɛ ko baara taabolo ka ɲi, ko an k'an cɛsiri. A y'anw ladi. Bon, o n'a ɲɔgɔnna caman ye, zikiri solo ninnu bɛɛ bɛ mɔgɔw bilasira fana. An bɛ Ala tanu. Sabula mɔgɔ min b'i bilasira, i bɛ bɔ dingɛ caman kɔnɔ. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la Adama. Sisan n'an bɔra zikiri o ko kɔnɔna na, an bɛna Adama yɛrɛ ka zikiri ko kɔnɔna la. Adama ye zikirida daminɛ wagati jumɛn na? Alhamdulilayi, ne ye zikirida daminɛ 2017. 2017. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la. O 2017 ka na 2021 na sisan, est-ce que Adama sera ka essayer ka album kɛ? Bon, n ye son minnu bɔ, a bɛ album bɔ, mais ma album yɛrɛ labɛn fɔlɔ. N ka son bɛ son 20 de la sisan. Son bɛ son 20 na sisan, mais ma album kɔni kɛ fɔlɔ. Ma album kɛ fɔlɔ. Ok, kumana hali bi Ala ko o nɔgɔya. Amina. Mais Adama, i donna zikirida kɔnɔna na. Dɔnkilidala tun b'aw ka du kɔnɔ? Bon, ne fa tɛ dɔnkilidala ye, n ba tɛ dɔnkilidala ye, mais dɔnkilida yɛrɛ de diyara ne ye dɔrɔn, n y'a kanu k'a kɛ. I y'a kɛ, mais i donnen a la, ayi somɔgɔw ma fɛn fɔ kɔni? Non, a ma kɛ baasi ye n somɔgɔw bolo, a diyar'u bɛɛ ye. A diyar'u bɛɛ ye. O y'u ka dugawu kɛ toujours n ka se ka sankɔrɔta sɔrɔ, ka se ka jɔ n'o ye. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la. Ok, Adama, ko baara o baara, gɛlɛya b'a kɔnɔ, nɔgɔya b'a kɔnɔ. Kabini k'a daminɛ 2017 la ka na sisan, Adama ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a ka zikirida kɔnɔna na? Bon, an ye gɛlɛya min sɔrɔ a ka ca trop, a ka ca. Sabula an fa tɛ waritigi ye, an ba tɛ waritigi ye, an fa bɛ village la, ba bɛ village la. Bon, an ka ko bɛɛ an yɛrɛ de. Bon, ni jigiya fana tera min b'i dɛmɛ i ka dɔnkilida la, i bɛ se ka avancer cogoya min, i bɛ sɛgɛn trop. Bon, jigiya ko dekun an ye caman sɔrɔ o la kosɛbɛ, mais bi alhamdulilayi ko bɛ ka changer dɔɔni dɔɔni, ko bɛ ka nɔgɔya, faniw bɛ ka caya ka taa, jigiyaw bɛ ka sɔrɔ dɔɔni dɔɔni, an bɛ Ala tanu sisan. Ok, tabarikala. O ka ɲi nɔ ko nɔgɔya mana kɛ cogo o cogo, gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo, nɔgɔya dɔɔni mi kɛ. Kosɛbɛ. Ok, ni nɔgɔyaw b'ala ka kɛ, Ala ka o taa ɲɛ, o kɔ kana tigɛ fiyewu fiyewu. Hali bi kanubagaw, an mago b'aw la dɛ, a ka se ka Adama ka ko sankɔrɔta cogoya min na, ka dɛmɛ don Adama ma ka a yɛlɛ sanfɛ. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la Adama. Adama, karamɔgɔ bɛ Adama na? Bon, zikiri sira kan karamɔgɔ min nera. Karamɔgɔ b'i la. Karamɔgɔ ye zikiri Amala Berteri. Karamɔgɔ ale ni n'ale bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo toujours. Ok, kumana foli belebeleba bɛ Amala ye. N'a ma filɛ, n'a ma ɲinɛ, Amala yɛrɛ passera plateau kan yan nɔ. Donc an ka foli belebeleba b'a ye fo a sigiyɔrɔ la. Ok, Adama, an ye dɔɔni kɛ kuma na. An bɛ se ka kanubagaw la nisɔndiya cogo min na, i bɛ se ka dɔnkili duman dɔ da an kanubagaw ka se ka dɔnkɛ cogoya min na, u sigilen u ka feerekɛyɔrɔw la, butigiw la, suguw la, dumuni tobiyɔrɔw la, a bɛɛ de b'a la. Ok, Ala sɔnna, an bɛna daminɛ sisan. Ko ne bɛ koko kɛ i ko kɛ ɲɔgɔn la woloma, mɔgɔ ka ca mɔgɔ ɲuman man ca. Ne bɛ koko kɛ i ko kɛ ɲɔgɔn la woloma, mɔgɔ ka ca mɔgɔ ɲuman man ca. Ko ne bɛ koko kɛ i ko kɛ ɲɔgɔn la woloma, mɔgɔ ka ca mɔgɔ ɲuman man ca. I mɔgɔ man ɲi adamaden man ɲi.
eni bi jege nyongon la wuluma je nyongo dugu nyo fetu ikrai ani bi furuke nyongon la wuluma furu nyongo jugu bi mogotora eni bi gindo fo nyongon la wuluma kana tafo nafiki nyana kana da bera kana tige bera ijanto yere la iko ke chugu don tiri mogo mai teri jugu mai mogo mai jenyongo jugu mai ngo mogo mai balima jugu mai ngo mogo mai wolofa jugu mai mogo mai woloba jugu mai nesirana mogo mai wolode jugu mai jene bayo adama sirana kanu balu anga janto yere la mogo mai adama dini mai ni bikugo ke ko kenyongo la uluma mogo kacha mogo nyuma mancha wa adama ujara okay. Ima fo ni chiente Ko sebe mogo ni bikugo ke ki ko kenyongo uluma odorani kai okay. Bi mogo ni fiama nogo mana alaka abela jeli no ya okay adama mitemenda nga barui ko sebe adama ini zigiri dala mogo wero to obi jobi barake nyogon fea ko sebe mogo yani buyan ni karamare ba nyongote no akungo fana afana se mi ka kui amta asenjo kenaka ama seke buyan di wante okay family ko nyima salula mais adama bi barawere ke mini zigri da fanati kilinya bon alhamdulillah amuga debure tayriare la safula amuga debure wala pour que kasega deme do ayere magwa okay sabula ya memo wobi deme fuka yebuga don ke oui tiens sana mana ayak mana adama nga fini bisira la kana okay problème tara okay alibi alaka demenke amin alaka demenke ka bela jeli no ya amin adama i kunyo nyene jen nunkia ami ko nyana jeke bon ani wajulu kala fanamta tourner na ami dongel da wajulu kala nyofe bon ali concert amol fanake adama dilla ka voyager kata ko kana na walma mali yere dugu kon na zigiri da boloka bon alhamdulillah voyager mais ama bon mali kono folo anga voyager sikato kuchala no ani damandao bon ani bomo kono no ya sino ama voyager kata ko kan folo okay mana haywa kan bago amma go bawla de ama fa mali tala mali wala mais o munu mi ko kanana États-Unis Amérique Maroc Côte d'Ivoire Guinée et Sénégali amogo bo bela jelina akasiga adama invité chogomina akata kata zigiri duman ka kuna ka ni soja awu wasa sorala chogo yamina aiwa ama bolude anjigi dalindo au kafana okay adama ala ko bela jelino ya amina ya rabbi adama dans l'avenir na mitali haklina jumemi adama wulu ka ke zigiri kuka pour que zigiri akasega tabala chogo yamina ba haklina mne bolo zigiri ko akasega tabala tugamna haklina nyuma babe mbolo bo mi yere kadni moko ka soro ka zigiri dalaw deme bare ina fo sa klopu ka se ka soro minim se ka do zigiri dalaw jiki koro ka se ka tuku ka concert ni fon financer son financer sabula zigiri dalaw chama be sisa ubi toroko la ka wuli mogo ta kena flola bon ni kala sare wati me ambe bo o gelari kono ni kala sare wati me usoro ka giringiri awni minyondo ni anga zigiri dalai usoro ka giringiri kana mbuto ni mobilu dima asoro me toroko lo nyana mo kena flela bon ikadi mogo wati me de ubi girika bon min koni kadni mogo ka se ka deme do mano mogo sira ka soro pour que toroko e absega no ko atugam sangoro to absega soro zigiri ko la tugam na ore ne galla ine ko sebe tabarkala mana ala kan no halwi kan bako amin amma go bolade ko demendu ama chugumina akasega adama ko kasega ay akasega iriali chuguyamina ko sebe nyaga soro akula akoga tabala tinto ko sebe kan bako on jigi bokade okay adama ko mi emission abiga surya akunchali yoroma
ladilikan jumɛn bɛ adama bolo k'a fɔ a yɛrɛ ɲɔgɔn jeunes ɲɛna minnu bɛ zikiri da u ka se ka zikiri ko ta bala cogoya min na i komi ka aw karamɔgɔw aw ɲɛmɔgɔw olu y'a kɛ cogoya min na parce que n'i ye mɔgɔ caman ɲininka bi u b'a fɔ ko zikiri ko a ko bɛ ka tiɲɛ ko denmisɛnninw de bɛ ka tiɲɛ k'a bɛ ka kɛ cogo kuma caman fɔra donc ladilikan jumɛn bɛ adama bolo k'a fɔ a i yɛrɛ ɲɔgɔn jeunes ɲɛna pour que aw bɛ se ka kɛ i komi ɲɛmɔgɔw y'a kɛ cogoya min na bon o ladilikan fɔ diyara ne kojugu bon ne bɛ ladilikan fɔ zikiridala denmisɛnninw ye an miiri an danbe la sabula ni mɔgɔ y'i yɛrɛ dɔn ko caman bɛ yen i tɛ sɔn ma quoi bon zikiri kɛla fɛn min ye bi zikiri kɛla métier de ye bi wari ɲinina dɔw bɛ zikiridala hali u tɛ seli u kɔni b'a kɛ dɔrɔn ka wari ɲini bon dɔw b'a la ko zikiridala ko ka di muso ye olu bɛ don a la muso kama n'olu donna a la sa olu b'u yɛrɛ bɛɛ di muso ma dɔw bɛ don a la ko wari olu donna a la wari min kama sa olu b'a sugu bɛɛ de kɛ wari kɔni ka sɔrɔ ani minnu b'u ka kɛ ala kama olu tɛ kelen bɔ minnu donna a la ninnu kama olu de bɛna ala kama mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ ne kɔni min f'u ye dɔrɔn hali ni donna a la wari kama wari ɲini tɛ baasi ye mais kana na tɔgɔ tiɲɛ lase mɔgɔw ma quoi sabula zikiri dɔlen don ni ala ko de taa n'a ye ala ko sira kan i k'i ka fɛn ɲini quoi bon ne min f'u ye u k'o miiri u ka segin u kɔ quoi voilà. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔ olu la. Kosɛbɛ. Adama ka baara kɔnɔna na fɛn jumɛn de ka di adama ye kosɛbɛ ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan? Bon, fɛn min ka di ne ye ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan o ye kanu de ye mɔgɔ ka se ka ne kanu sabula ni mɔgɔ y'i kanu n'a ma se ka fɛn min k'i o de se t'a ye. O ye tiɲɛ ye. Voilà, mɔgɔ ka se ka kɛ n fɛ dɔrɔn n'o kɛr'i fɛ i b'i sago sɔrɔ quoi. O ye tiɲɛ ye. O de ka di ne ye. Ok. Donc i ko ko kanu ka di ye. Fɛn jumɛn fana bɛ yen min man di adama ye a ka baara yɛrɛ kɔnɔna na n'a baara ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛla la? Bon, fɛn min man di ne ye baara kɔnɔna na i n'a fɔ baara ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔnɔna na o ye hasidiya de. Voilà, ni ala ye min kɛ min ye dɔrɔn kana o juguya kana o hasidiya nafa tɛ baara jugu ni fɛn ninnu na. Bon, dɔw mana ye i bɛ ka commencer ka arriver dɔɔni dɔrɔn o bɛ don i juguya la ka essayer k'u b'i lamisɛnya o bɛ baara ni fɛnw k'i la pour que ka se k'i ka ko latiɲɛ. Bon, tiɲɛna o ye fɛn min cɛ ka jugu kosɛbɛ o man di ne ye. Voilà, mɔgɔ n'i ŋani ɲɛ ka hɛrɛ kanu ni mɔgɔ ye ala bɛ hɛrɛ k'i ye quoi. O ye tiɲɛ ye. Voilà. Ok, kumana hali bi ala ka sababu ɲuman kan ye. Amin amin. Ala k'an diya an kanubagaw ye. Amin arabi. Ok, Adama faamuyali ko ɲuman sɔrɔ o la. Mais sani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na Adama folikan jumɛn b'i bolo k'a fɔ i kanubagaw ye i bɛ tila k'i ka numéro di komi sababu ma dɔgɔ a bɛ se ka kɛ dɔ sigilen don sisan u bɛ fɛ ka dɛmɛ don Adama ma mais a t'a dɔn a bɛ Adama sɔrɔ cogo min i bɛ sɔrɔ cogo min i bɛ se k'o di kanubagaw ma. Kosɛbɛ. Alhamdulilayi folikan min b'an bolo ka di an kanubagaw ma o ye k'an kanubagaw cɛ o ni baara o ni cɛsiri sabula mɔgɔ tɛ diya bɛɛ ye. Bon, mɔgɔ min sera ka i kanu ka k'i fɛ i t'o sara sɔrɔ. An kɔni b'o fɔ toujours ko an bɛ ɲɔgɔn bolo k'an to balo la an kanubagaw tɛ ɲɛnafin ko ni cɛsiri bon an mago bɛ min na u ka dɛmɛ don an ma toujours sabula n'i ko i bɛ mɔgɔ fɛ i kan k'a ɲini a bɛ arriver cogoya min. Voilà, dɔnkilida ka d'an ye a ka d'an ye ka arriver mais a tɛ taa fɔ dɛmɛbagaw ka sɔrɔ i la. Voilà, an b'o de fɔ ka gɛlɛya o ma kosɛbɛ. Voilà, bon an bɛ tila ka numéro di kanubagaw ma. Bon, Orange numéro min ne bolo o ye 75 16 43 71 o ye ne ka Orange numéro de. Ok. N'a ko a ma bamanankan na 75 16 43 71 o ye ne ka Orange. Bon, télécellé o ye 53 10 18 51 o ye ne ka télécellé. N'o kɔngɔra dɔrɔn Adama bɛ sɔrɔ. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Ok, kanubagaw aw yɛrɛ bɔra k'a ye sisan Adama bɔra k'a ka numéro di aw ma. Ok, Adama sisan sani an ka taa i bɛ kan dumanba in fili ka morceau kelen d'an ye an bɛ sɔrɔ ka bayi bayi kɛ an kanubagaw la. Kosɛbɛ.
beti jigi fai dara jigi fai. Beti jigi fai dara jigi fai. Beti jigi fai dara jigi fai. La jigi fai. Mamadu Rasulullah kuna wolo. Bamadani de bani jigi fai. Basitande nangamaya kuna wolo. Joni damela bani jigifa kewale nyuma na haidara yankuna wolo. Beti jigifa ngo jigifa anana jigi yelu barikada. Enterini kanubo ne bolo benkowe ayeya fa ada mama. Joni beni na dunga nedu. Ni dala shego sharifula madani den kami banima pasita den kulela nangamana nangama soramandi jeneba yo beti nangamai uye wari tigi bege tare ninga sanu tigi bege tare wari tigi beti tare sanu tigi beti tare jama tigi beti tare barika tigi de baye tare bangi sabeti jigi fai dara jigi fane kanu balu ami nyongombulo. Wow, jara adama. Okay. Okay, kan ba o ire bora kai sisa. Kose. Yori fonyena. Godem sen tiga kukunyuma abi mo korba dege noni. Ayayi. Dona natau awina sisa adama wina fasimbo zigiri kuka. Asina dugu o shila. Kose. Mana ala ko donyira oni awla. Amina. Okay, adama ina nanga wilila me ajaranye. Kose. Abenama. Ami fu dante fulimina. Kose. Koni ngake kudamne. Ningana ka labai. Amin. Alaka hereto alaku bele jelina kofe. Amina Rabbi. Okay. Aywa kan boko oyre bora kai ni kuma mbulu bi kai ola. Onyo foyo omya ka ori ni soja chuga mina ko boku chama kala ma chugu mi zigidi kuka. Anya foyo kana nyina ka jem an komateri barike an video ka. Au kambe wakati were. Merci.